Balimaw alinya kuma très urgent. Balimaw ambora ka information téléman do soro ko bina jaraka mogo kuye anga dugu chama de mine mokti marala kata bankasi marala kuye dugu chama de beka bi uka mara kono bi. Ma fo autorité mogo nyana uka wuli ku jode. Mogon be ka fanga ube ka doni fanga do bi na man kolosi ambeke sirini somali nyogona si ala kan kisoma. Mena tla kanda do la. Malion au kofa anye information do fana soro. Nta do akira don kele munde. Mbora video do de kan. A video mpibilera kunu suro ka dugu je bila. Ntena don détail chama kono ko Yusuf Toloba noye anga doso nyamogo doi. Mali doso nyamogo dana amasagu doso nyamogo do. Kuko ama kuya tentative de kala ku kumbe fe ka faka. Mais nta do akira don kele minade. Mais mballa ka ba kalama nta do ngo malien nga janfa bi se cacher jusqu'à ce point. Mogo muru e janfa do Yusuf Toloba ma. Bina jaraka mogo tede. A yere ka mogo do de janfa do ama. C'est pour vous dire que ni ay jugu be sila yere c'est dire que ninjugu ma ina ala ka bekisi ninjugu. Ben ne tiene alanta da kra don kelemina. Mfana bora kandi quel qu'en soit akra domina. Mais ni mogo ka nga kwa ni kan kaira ka fo maliko ina janfa be niveau de la. Ni ay bi bila jaraka mogo be ka fanga soro bi. Jadi sube ka fanga soro. Do yere tede. A yere ka mogo do de be ku de me ka baranke. Ondo anga munde ke wula sa okadabla anga ngakili tola ima obeka dugu miseni chama mene ma muye Yusuf Toloba ko ya fere de ke ku kuma faka Yusuf Toloba ko uye marfa ire chiala de meni ala makiti ko mina utike me ko inkara choko mintana ndado ala ko menda mentikiladi me ntaro video inkara do min kwa abiseka ke akera ni wakati na abiseka kera ke me nyekeni ballaka bo kalama ne chien fole ka me ku kuma faka Yusuf Toloba faka me ku desara la ne chien fole ka ye ka kuma me. Donc fana ba kala munu fana ta kalama olu ka ba kalama munu ba kalama déjà c'est bon mais munu ta kalama olu fana ka ba kalama viro ere keku ye ka ira ka fo angan kolosi anga jamana inabbe parce que jugo jongoro ka tia quoi anga janga nyor la me mal fo chama ci tulu wala ka tun na ka tabo na fe ika o yo ni mana boy ko so sanka gonta ka fiam bon se awo bon ona antina dugu to ko fo la parce que a dugu chama be ka sigi anona kumakan ɲumanw fɛ mɔgɔw bɛ ka o dugu lasegin voilà bɛ kɛ fitinɛ ye a dugu bɛ ka segin a nɔ na n'o tɛ Toloba kun taara k'a bɛ taa kɛlɛban yɛrɛ de la dugumɔgɔ damaw ni ɲɔgɔn cɛ a k'a bɛ taa kɛlɛban de la bon dugumɔgɔ dɔw kɛn bɛ ka dugu janfa voilà jugu kan bon ale t'o dɔn voilà bon ale fɛ ko dugumɔgɔw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na donc a bɛna taa o kɛlɛban na voilà a taatɔ kɛlɛban de la a selen kɛnɛ kan yɛrɛ de dɛ o bɛɛ lajɛlen wulila n'u ka marifaw ye ka jɔ a la ka mugu wuli daminɛ la o y'a sɔrɔ a ka cɛdenw bɛ a ka cɛden minnu bɛ yen o y'a kari ɲɔgɔn na o yɛrɛ mugu wuli poussière wulila dugu bɔngɔn wulila min kɛ yen olu yɛrɛ kɔni y'a danganiya ka fɔ ko y'a faga sa a ko banna olu kɔni y'a faga mais o kɔni m'a su ye minnu bolila minnu fana fagara ye olu fana caman fagara ye donc cafouillage kɛra ten o yɛrɛkɛla o yɛrɛkɛli min kɛra Toloba ka mɔgɔ kelen foyi ma se ka sɔrɔ ani mɔgɔ taara foyi ma se ka mɔgɔ si sɔrɔ mais mɔgɔ minnu fagara ye a da ma se ka dɔn donc olu kɔni minnu ye mugu ci a la o yɛrɛ kɔni taara danganiya yɛrɛ ko a sara waati la ne baro yɛrɛ bakun yɛrɛ kun ko tiɲɛ yɛrɛ la kuma in bɛ ka fɔ cogo min dɛ ko est-ce que a ma sa ne kɔrɔkɛ bɛ dukɔn bɔ yen Ali Gindo diɲɛ don o don ne tun b'a wele o tun b'a fɔ ne ɲɛna ko ala ko kuma na ko ne tɛ ɔgɔnɔ dɔn de an b'a wele ko ɔgɔnɔ de ko masakɛ ko t'a dɔn de ne ko n ko tiɲɛna n ko ne hakili sigilen tɛ dɛ n ko tant que n'a ma bɔ ka kuma walima tant que ne ma kibaruya sɔrɔ ne hakili sigilen tɛ o ma tɛmɛ tile 4 kan a bɔra ka video kɛ o y'a sɔrɔ bankasi sɔrɔsi minnu bɛ yen o sɔrɔsiw bɛɛ lajɛlen bɔra a bɔra ka kuma sɔrɔsiw de fɛ o don a ma kuma o kɛlɛ yɛrɛ kuma la a y'o kɛlɛ bila kɔfɛ a bɔra ka kuma video la yɔrɔ min na olu fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'u ka sara o y'a ye min kɛ o dugu yɛrɛ wulila o don o dugu bɛɛ bolila o bolila siɲɛ kelen a tilala ka fɔ ɲɛna ko non ko dugu k'o ka na sigi o nɔ na k'o ka na sigi o nɔ na o kɛra Yusuf Toloba la Mali la yan
Magwati jantere. Aïe. Dans ce coup, on va voir comment est Mali abela jele kuma imesa. Ne se utungara ne chien fola kan kuma imede. Bon, ninkanga amse ka leçon du tirer nasa. Ni kuma yere kekun malien beka nga famia du soro nasa. C'est-à-dire que ale tara amat binaka mogo mata marfa chala de aide. C'est-à-dire c'est incroyable quoi, moumeke maliko là c'est incroyable quoi. C'est pour vous dire qu'il y a des gens tellement mauvais. Ça allait tara kuma dugumogo de nyonche. Ja mogo o dugumogo do be olu ni jadi su kadi quoi. Olu te fait kele ka ban. Olu de marfa ta kisi. Dugula de one jadi su te dugula dugu ere deun. Marfa ba do bulu. Alors qu'ale taru deme de kabe kele fo ka ban. Ja marfa be do bulu janfa la benembe. Ouye marfa wuli Yusuf Tolobala. Malion ay dala ko anga folo ko ntien don quoi. Folo ko tien de. Ne ma ngo sura mate tien de. Ni mumbi ni fura bi kisi ko kiseti dobe ninti soro. Ni fura jugu tede na ma d'abord peut-être ka ko nkoto ma de. Mais na be moune ou be ka cliché de fort. Tien na bi bolo amene. Wala bilay. Donya tien de. Awa sababu fana tien de. Ala ko fana tiendi ango fana foka daka wallahi billahi kuma inforane darala ni nyona si général gamu kelegele soro gamu kelegele mu flene tanto u yeni trahison kelegele mo rema gamu janfa de malien kelendo de gamu fana janfa ayre tamaseki nyokondo kata général gamu sile soro abe moni mina kata kise wulala mu ye kise wulala ma foko flakede Angila ben mo fi il a ben fo ito de bon Mali mo be Yusuf Toloba nyokona soula wallahi billahi Yusuf Toloba démonstration mi ketam wallahi armée malienne mo bala wallahi Mali mo bala ala kite de nafa do fona sara domina billahi talahi wallahi parce que ibe ni fosa dro ibe do bolé au lieu flaw wa fo non Yusuf Toloba nete flaw nere bay fladi ngoron fo kadaka parce que ni fo tro flado be tigi maka ngona na nete mo ka ne ko de nabse ka mogo marfa ta ka be Mali kele nabse ko kele mogo be ko kiseta du mogo be ko sababu babulu Mali mago bala che Mali ta de nyuma fe ko anga tien fo walai Yusuf Toloba kan démonstration na jeban nebe se ko to rabe mogo don armée malienne kono no e marfa ta billahi tallahi mbe ayato nga tokofoli yere ke quoi ayabe Maliki Jaw kelengele mu fle sente kono billahi tallahi Maliki Jaw yo jo bataillon fefe ngafe kiseti bi ayet ne segu tungara da fo a Maliki Jaw mumbe sente kono klubena c'est la pire vérité kiseta do ne chefaran do ne politiquement il est zéro à la base mais chero sura su do ne maka chende fana wala billahi o chawbe o de kan ay kelege wala nga chien sare ni ko gibe kuma Mali ko duzu be tien kuma la quoi munu yere kan ga bina jara nu bali munu nga ta bina jara nu genga bo sara la olu bebe bureau ko na bamako ko o bi se ka nya choko bon munu fana kan o be ko lu fana kele o kele be ban no ti ban ne ma video blame kashi ko ten duzu tiene ba de du ma u be dalu bu bolo nu ga dalu tenasa abe sorasi kunda abe dusu kunda ni ya e Côte d'Ivoire rébellion nyana Alassane Ouattara sera ka baboka boko kele munu kumbe munu erebel munu kumbe Bouaki billahi nere wolo dogondo kumbala billahi tallahi nere dogondo kumbe rebellion na de Côte d'Ivoire rebelu ne dogondo kumbala yep abi armée ivoirienne na jusqu'à oda to Côte d'Ivoire ni Mali ka kele manne nere so mo be Côte d'Ivoire armée badina gendarmerie pompier sapeur pompier bana donc a fonyena dalu tigi nunu de kan ga nyini Mali ka kele bi niveau na dalu tigi nunu da nyabe dalu tigi na kana tigawla de wai anga to ala ko che o che ne koi mais ni nyabe ni ko ni fa na kana na fili ko fede billahi taala nyabe ni mo ko ni na ayabe mo na mo Mali mo be na kwa billahi taala billahi armée malienne mo be nyoko na sula mo mbi joko kiseta do e bi se ko la fili ko fe to e bi se ko ke bulu ko fe c'est-à-dire qu'on me viro blasron douce be tien quoi billahi taala
cɛ farafin ɲɔgɔn siya dangalen ma da diɲɛ kɔnɔ farafin de b'a de mɔgɔ bɛ se ka farafin sauver a t'a fɛ a bɛ ko de la dogo minnu bɛ se ka n ka jamanaw sauver a t'olu fɛ a t'u dɛmɛ a t'u lata ɲɛfɛ Amadu Ɲɔnsɔn donso ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ ko Amadu Ɲɔnsɔn Mali sɔrɔsiw y'a minɛ ka don kaso la o fana bɛ yen bilayi n'o o tun bɛ tero minɛ de k'u ala non Mali n bɛ vidéo bila quoi sinon n bɛ ka énervé quoi n bɛ ka énervé c'est à dire mɔgɔ min bɛ Mali fɛ Mali t'a den ɲuman fɛ quoi an karamɔgɔ Hayidara ye kuma dɔ fɔ tiɲɛ Mali t'a den ɲuman fɛ an bɛ mɛn de c'est à dire minnu bɛ Mali kunna den ɲɛnamaw tɛ quoi a b'a kɛ to quoi bilayi talayi c'est à dire ala kɛlen bɛ ka maaw d'an ma minnu bɛ se k'an dɛmɛ an ka kɛlɛ k'a ban a finitigilakaw bɛ yen a sɔrɔsiw bɛ yen a fɛnw bɛ yen an t'a si fɛ Yusuf Toloba filɛ a y'o wele ko siyɛ joli ni sababu kun tɛ Yusuf Toloba bolo san b'a sɔrɔ y'a ka ko ban Mali mɔgɔ bɛ ɲɔgɔnna suw de la Mali kan ka médaille de di ninnu ma Mali kan ka ninnu de labɛn k'u encadrer mais u t'o kɛ non u sigilen bɛ sunguru ba entretien na Bamakɔ kɔnɔ manamana ko la an ka dugu bɛ ka ci alors que mɔgɔ bɛ yen minnu bɛ se ka dugu sauver u t'a kɛ Malien minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci ɲɔgɔn la bɛ Senweb application télécharger n'a Senweb application télécharger a bɛ ne ka code promo do urgent 10 € bɛ na o y'a ta kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange n'u ta n tɔgɔ bɛ 40 ka n'a wari ci a b'a sɔrɔ orange na sur place wagati o wagati jaa a bɛ wari ci dɔrɔmɛ kelen aw t'a sara aw kan bɛn